chaque côté. Le corner avec ce ballon. Oui, an b'a ka foli lase kati cɛ la muso bɛɛ ma ka se malito ɲuman bɛɛ lajɛlen ma n bɛ kɛnɛ mun kan ni kɛnɛ an ye kɛnɛ mun sigi sen kan mun b'a to maliden fɛn fɛn bɛ mali kɔnɔ ni ntolantan y'a ni lakanu a ka se ka ntolantan in lajɛ hɛrɛ la a ka se ka lajɛ basigi kɔnɔna na o de y'a to fɛɛrɛ bɛɛ latigɛ ninnu b'a to ntolantan bɛ se ka kɛ ka ɲa ka diya bɛɛ lajɛlen mɔgɔw b'an bolo kɔrɔ minnu bɛ bana min bɛ sen na sisan minnu bɛ an dɛmɛ o banakisɛ ni kɛlɛ la a vaccination bɛ kɛ a la sɛgɛsɛgɛli fana bɛ se ka kɛ yan nɔ donc o baaraba in i ɲɛ bɛ dɔrɔkɛ minnu ninnu kana o de don an ka jɛkulu tɔgɔ groupe de recherche et d'action collective territoriale an ka baara bɛnnen don ka marabolo dɛmɛ u ka taa ɲɛ kɔnɔna na donc o de sera a kɔnɔ baara caman bɛ yen an b'a boloda san o san n bɛ na ni farikolo ɲɛnajɛ sira ye n bɛ na ni an ka yɛrɛdɔn n'an ka ɲɔgɔn ko lakodɔn siraw ye mun b'a to maliden bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ don min na komi bi an bɛɛ kan ka kɛ kelen ye jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ yarabi ka ala deli ala k'an bɔ jamana kɛnɛ kɔnɔ an bɛ kan tula min dan bi an baara kalama an dusuma kasalen don ka d'a kan a ka di mɔgɔ ye a man di mɔgɔ ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ min mara n'o tɛ Ibrahim Boubacar Keïta ye ala y'a ka minisiri dɔgɔya bolo bi an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka lahara fisaya man di yan ye nin b'a yira an bɛɛ la k'a fɔ ko an si tɛ to yan ni jamana kalifara n'a k'an ka baara kɛ an ka baara kɛ jamanadenw ka kuntilenna kan an ka baara kɛ jamanadenw ka hami ye an ka baara kɛ jamana yɛrɛ ye o de b'a to an bɛɛ bɛ lafiya sɔrɔ ko in na cogo min na donc hali ka katika bɛɛ fo aw ɲɛ bɛ jamana minnu bɔra Bamakɔ ka na fara an kan tulonkɛ na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ala ka kubu in don an garisɛgɛ la ala ka sebaya di Mali ma ala k'an bɛɛ tigi sigi ala ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ala ka gun ka bɔ an kan an b'an ka foli lase bɛɛ ma an ta ye ka dugu dɛmɛ an ta ye ka denmisɛnninw kafo ɲɔgɔn na an ta ye hali ka diya gɛlɛya min bɛ dugu kɔnɔ an bɛ se k'o ta cogo min na ka bɔ yen o de y'a to a y'a ye 31 tɛmɛnen an ye nin ɲɔgɔn na gɛlɛya kɛ mun b'a to an bɛ se ka 31 kɛ ka ban ka sɔrɔ kasara ma kɛ Dieu merci an ye 31 kɛ ka ban accident ma kɛ dugu kɔnɔ bon ni ma to a la an y'a ye fana k'a fɔ ɲinan san kɔnɔ maa 100 ani maa 33 o de tora siraban kasara la Kati yan o de y'a to an bɛ ko caman kɛ k'a ka diya ka dugu yelen ka yelen don dugu la ka duguladenw ɲɛnajɛ ani mun bɛ se ka nali dugulajɔ ye i n'a fɔ sisan an bɛ pɔn min filɛ nin ye n'i bɛna stade kɔnɔ a pɔn karilen don sigida mɔgɔw y'ala ɲinan fɛ an k'u dɛmɛ mun sera baso don u bɛ pɔn sɔrɔ cogo min na donc o de baara bɛ sen na o pɔn ye ni ala sɔnna ma tile 10 bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ a pɔn a bɛ dilan ka ban fɛn b'a to a tɛ tiɲɛ bilen an bɛ se ka fɛn fɛn kɛ dugu la an b'o kɛ Mali jɔ la an b'a kɛ k'a sɔrɔ politique ko tɛ k'a sɔrɔ foyi ko tɛ mun bɛ se mun na o ko kɛ k'a sɔrɔ i ma wele k'i bila la yɛrɛ aw ni ce aw yɛrɛ ye nin ye. Ce genre d'initiative mérite vraiment d'être accompagné, mérite d'être soutenu. Ça amène la cohésion sociale, ça amène vraiment les jeunes à se faire davantage confiance. Vraiment merci pour les organisateurs. Vraiment nga pour les organisateurs oui. Vraiment ni hakilina ni hakilina ɲuman ba de Orange ka ni hakilina ɲuman ba de a bɛ kɛ sababu ye an bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye vraiment Mali ka ɲɛtaga ba de b'a la donc comme an bɛɛ lajɛlen ye Malien an b'a kalama an bɛ yɔrɔ min na ko bi Mali yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi an mago bɛ fara ɲɔgɔn kan de la a ka d'an ye an bɛɛ k'an hakilina kelen kun kelenna kelen o de Mali mago b'o de la bi Mali den bɛɛ la donc ni hakilina min ye nin diyara an ye kojugu a bɛ kɛ sababu ye an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ne yɛrɛ nana bi ka na ɲɛnajɛ la ɲɛnajɛ nin Ala k'a ta ɲɛ yarabi Ala ka Orange ta ɲɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka Orange ta ɲɛ Ala ka Mali sankɔrɔta Ala kana an jugu san na yarabi an b'a ɲini Ala fɛ vraiment merci bien a diyara an ye aw ni ce Mamadou Traoré ne maire ka Casamance du Nord Moussa Diallo farikolo ɲɛnajɛ ma bon hakilina minnu filɛ nin ye n'o ye CAN 2021 Cameroun ne nisɔndiyalen ba don parce que ka d'a kan nin hakilina in c'est vraiment une très bonne initiative n'i y'a ye bi Kati bɛɛ bɛ yan c'est-à-dire a bɛ fɛn caman éviter d'abord les accidents sur les circulations a b'o éviter bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka ballon lajɛ mais an bɛ initiative fo mun ye Souleymane de bureaucrate ani Orange Mali ani ministère sport ne yɛrɛ mun ye maire ka dangananda ye ne yɛrɛ de chargelen don a ko ma n'a débat bɛ ne yɛrɛ de bolo le parrain vraiment an bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ hali bi Ala ka coupe in di Mali ma Ala ka victoire bi ak victoire assurée vraiment o de bɛ ne fɛ k'a fɔ aw minnu ye presse ye an b'aw fana fo vive le Mali vive la transition vive le 5 du Mali merci bien.
Atakani qui vont essayer de matérialiser depuis 2002 ne benna ni Mali veut jouer là doro mais bon même au peintre même Mali ga fait un vrai drapeau ani Mali ga t-shirt na mais depuis 2002 Kwambala depuis Bamako ay le malakatinia sans flight sans saba tani temelenya ni chef ole kati yankana megaki ne tɔgɔ Saga Traoré ne bɛ dɔn Kati Mali fan bɛɛ sabu de tɔgɔ Arifira comme an yɛrɛ tɛ se ka kɛ vraiment initiative ɲɛna trop an content don an sewale don mais an ka produit bɛ ka san o mun na an bɛ foli lase Solomani Den ma ka Orange mɔgɔw fo u ka kɛwale la vraiment Katikaw sewale don kosɛbɛ an ka t-shirt bɛ ka san maillot bɛ ka san Dieu merci vraiment Ala ka Mali gagner merci. Je bari bɔ agent commercial Orange Mali an bɛ kɛnɛ min kan Orange kan tɛnɛ don donc 2022 o kɛnɛ an b'o kɛnɛ de kan nɔ an bɛ ka mɔgɔw ka pièces inscrits ka mɔgɔw ka pièces identifier minnu ka pièces t'u tɔgɔ la fana k'o identifier k'u k'u tɔgɔ la avec 4G plus donc an b'o de la match kɛnɛ in kan nɔ. Orange parce que Orange sababuya la bi Katika jeune caman an sera ka bɔ ka ɲɔgɔn dalajɛ an famana ni ɲɔgɔn caman ma parce que a ka di mɔgɔw ye u ka dalajɛ yɔrɔ la u ka match lajɛ mais a se tɛ bɛɛ ye quoi. Donc vraiment Orange an b'a fo ka barika da Ala ka b'u bolo mɛn u ka baara la a diyara wa a kɛra réussite fana Ala ka to Mali ka gagner. An bɛ Solomani Den fana fo CNT kɔnɔ Ala ka hali bi Ala ka dɔ fara baara kan Ala ka yiriwa kɛ quoi. Voilà, je vous remercie. Ni ka nin kɛnɛ in sigi la a bɛ yira ni la fasoden ɲuman don et puis an bɛ Orange fo an b'a ye Mali ko o ko la u b'u cɛsiri et puis u ka cɛsiri yiralen don donc a ka di nin ka di mɔgɔ caman ye farikolo ɲɛnajɛ la an ka ɲɔgɔn dalajɛ yɔrɔ la ka filɛ donc ni Orange kɛra sababu ye ka o yɔrɔ dalajɛ a ka di maliyɛn bɛɛ lajɛlen donc ne bɛ Orange mɔgɔ tɛ Solomani Den fana fo bon nin ye koba de ni ɲɔgɔn tɛ kɛ Kati ka caya donc an bɛ bɛɛ fo donc ne yɛrɛ tɔgɔ Musa Siribe n bɛ foli se maliyɛn